أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله تعالى في كبو شيطان إبليس لا ينطرم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنيان سيدي ني الله تعالى تبارك ما alam يجي هنا لوكوليتي أن الله هنا كرنجرلي. نعم. تابع سورة زمر. أمي زمر سورة نفتكولا. نعم. نعم. Bien le 10 mois 2026. أيوة. قل محمد أفوا. يا عبادي. يا نكاجون. الذين. كمجون منهما. أسرفوا. منو يجنيك. على أنفسهم. ويركونك. لا تقنطوا. أجيك كانت كذا. من رحمة الله. نعلك هنا ننوي يا فاي. إن الله. نسكني الله. يغفر الذنوب. الله بجرمو يا فا. جميعا. أبدا جلي. إنه. يكادو الله. هو. الله تيجي. الغفور. الله دي يا فا مساي. الرحيم. مساي بهنا. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. أنا أقول يا عبادي محمد نجوم ولده. نعم. الذين أسرفوا على أنفسهم. منو يجني دو ويركنا. نعم. وكره منو كافر لما دو. نعم. ويقولي صونا. وما صونا توبك كسلامي. نعم. أدوك بارولا. وقال نولو توبرا. قال تسمولو لبلي. الله أكبر. olu ye mɔgɔw faga. Naam. Olu ye kabilaw ci. Olu ye walimusow bɔsi walicɛw la. Naam. Olu ye walicɛw faga musow kama. U y'a jate quoi. Naam. O tuma na olu jurumu ka bon. Mais nin Amadu in y'a sɔrɔ. Naam. N ye silamɛya kɔnɔna tɛ. Ayi. Ko kafiriw kana silamɛya ma. U ye tiɲɛni min kɛ ka kɔn. Tuubili ɲɛ. Naam. K'u kana siga dɛ. A ko cogo di. La taqnatu min rahmatillahi. K'u jigi kana tigɛ Ala ka hinɛ na fiyewu. Ayi fiyewu. O tuma na i bi bɔ a la de. O sira kan. Naam. O yɔrɔ caman bɛ yen i n'a fɔ Ala kotala. Naam. U b'a kisaw f'u ye. Ka pour que ka mɔgɔw su ka kɛ walejugu kan. Ko muso dɔ nana nabi ɲuman dɔ yɔrɔ la. Naam. Ko ko ne ye jɛnɛya kɛ. Ko n ye den min sɔrɔ jɛnɛya la n tilala k'o faga. Naam. Ko nana i ka Ala yafa deli ko bɔ yan. A dalilu wɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ ko cɛ dɔ nana. Naam. Ko ale ye mɔgɔ bi hakɛ dɔ faga. Ayiwa 99 faga. Ayiwa ko kira in y'a gɛn. A ko a ka bɔ ale fɛ yan. M'a dɔn ko dɔnnibaa dɔ de y'a gɛn wa a y'o k'a kɛmɛ n'a yɛrɛ ye. A y'o fana fa k'o k'a kɛmɛ n'a ye. Ayiwa u bɛ nin kuma ninnu fɔ. C'est-à-dire kumaw de don siriw de don quoi. Kosɛbɛ. Mais Ala ka hinɛ bɛ yen. Maa o maa n'i tuubira. Yala maa min ye mɔgɔ 100 faga. K'u tɔɲɔ k'u faga. Hali n'a tigi bɛ se. N'a nana ko a bɛ segin a kɔ. A bɛ ta u bolo de wa ou bien ba bɛ k'a la de. A bɛ bisimila. O kɔrɔ tɛ Ala yafara ma mais a kana dɔwɛrɛ fa. Fo a ka nin yɔrɔ ninnu faamu sariya bolo. Sariya t'i tasijiw ka kɛ walejugu kan. Mais sariya b'a ɲini don o don ka walejugukɛla bɔ walejugu la. Lahara ni Ala b'a tɔ ɲɛnabɔ. Mais sariya t'a fɔ an ka mɔgɔ jugu to mɔgɔ juguya la ko Ala banna na. Non n'a tora yen toujours a ka tɔɲɔ ni dansago bɛ se maa wɛrɛ ma. O tuma na n'a ko a b'i bɔ a b'a tɛgɛ minɛ. Mais tɛgɛ in bɛ bolola a tɛ bolola sa Ala de b'o dɔn. Parce que nin aya in yɛrɛ la. Komi a bɛ kuranɛ ko ɲɛ dɔn. Nin aya in na
kuranɛ yɛrɛ dɔnbaba ni kira sereyana n'a ye n'o ye Abdulahi ye ale ko nin aya in min ale ka kuranɛ na ale b'a fɔ de ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi odoa inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an liman yasha o de tugulen bɛ aya in na ale ka kuranɛ na a tugulen don ala ten ko liman yasha a bɛ faamu o tuma na o ye Abdulahi comme ale tun ye kuranɛ dɔnbaba ye a yɛrɛ b'a ale dɔn kosɛbɛ alakira Abdulahi ibn Mas'ud alakira sereyara ni a ka kuranɛ dɔn ye quoi o tuma na nin bɛ tɔbari de kɔnɔ tafsir tɔbari ale ko a tun bɛ Abdulahi ibn Mas'ud bolo ka kita kuranɛ kɔnɔ de liman yasha ko o de b'a la mais nin bɛ kuranɛ yɔrɔ wɛrɛw la a bɛ yɔrɔ wɛrɛ caman na liman yasha ni maa min ye ala ja de a bɛ yafa ni maa min y'a ja o tuma na n'i ye jugumu kɛ ko ala bɛ jugumu bɛɛ yafa liman yasha ala bɛ yafa maa ma ni maa min y'a ja mais e y'a ja wa e m'a ja wa e b'o dɔn liman yasha fana a bɛ se ka yɛlɛmɛ tuguni ka kɛ tafsiri wɛrɛ n'a ye maa min ja ala bɛ yafa maa ma n'a ye maa min ja n'i segir'i kɔ ka nimisa ka bɔ i ka jurumu na ni jurumu hakɛ ma don ka hakɛtigiw ka hakɛ segu a banna a y'a janto nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ innahu huwal ghafurur rahim ala de ye yafaba masa ye dɛ ala bɛ yafa jɔn ma n'a tubira arahim ala ye hinɛ masa ye وأنيبوا إلى ربكم وأنيبوا أي سكي جونا إلى ربكم كان أما يرولا وأسلموا له أكاو يردي ألما من قبل أن يأتيكم العذاب يعني نيانتا كان أوما ثم لا تنصرون ni نيانتا نانا دبا على كان نيانتا ولباتي ما شئت سيكون واتبعوا أو كان فتوك أحسن ما فهر منا أنزل فمن جننا إليكم نو يقرأنا كنا أوما من ربكم كبوا ما يرو من قبل كقوم أن يأتيكم العذاب يعني نيانتا كنا أوما بغتة تمنا وأنتم كسرعوا لا تشعرون كسرع مبوا كلمة أن تقول نفس وأيت بجون الندو كنافو يا حسرة يعني تويود على ما فرطت فينا نينيو تشين في جنب الله على بطوليلا وإن كنت نيني كنغرا لمن الساخرين نركم فرالبه موكي بولا وكا قراننا عن محمد كرايا نكم بولا دري أو تقول والمني كان نافو لو أن الله وعل نو يسر على هداني وكان سرا كنجراننا لا نقالنا كنت نكونا من المتقين على نسرانيا نوي أو تقول والمني نمثالي كنافو حين ترى العذاب نتيجي كلي كنيانغتاي لو أن لي كرة كوني سكيمبو كومبي سروسا كنا جينايا فأكون نازكراني كونك من المحسنين مباكيلاوي بلا أكمل بلاد قد جاءتك آياتي بلا تشيردو قد جاءتك آياتي نعم ni ala ka kanda siraw nani madre fakazabta ikoni nde chenye biha no kanda sirai wastakbarta itlala ki yere bunyeku wa kunta ka ko labana minal kafirina afara kafiruka wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum aywa kamni kele ala e fenyuma min jinge naam aw ka kabo ala yoro ko silamɛ wa a ye tugu o fɛn in na a ye tugu o fɛn na de ahsana ma fɛn min ka fisa fɛn bɛɛ ye a ye tugu o la
o tuguna o ye mun ye naam ala kelebandiya wallahi ala bala kelebandiya kɔfɛ naam ka mɔgɔw gasi fɛngɛ Allahu akbar c'est-à-dire kuma bɛɛ bɛ nin de taa ni ka segin wallahi n bɛ fɛ a k'a faamu dɔrɔn walahi naam ala bɛna faamu d'aw ma a bɛna faamu wallahi n b'a dɔn a faamuba caman bɛ yen mais a tɔ bɛna faamu naam kiraw ma ci ala fɛ foyi kama foyi fo dɔrɔn mɔgɔw kana bagan balo Allahu akbar wallahi bagan mais naam an seginnen filɛ o de la nin wallahi kanunu el kawanin olu sariyaw de sigira pour que kisi ka kɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ naam kosɛbɛ mais tuma min na diɲɛ kanunu sɔsɔra naam an bɛɛ filɛ kamanagan kɔnɔ wallahi wallahi an segira yɔrɔ jumɛn sisan min bɛ se min na o bɛ bi o wallahi wallahi min bɛ se min na o bɛ bi o kan mais ka sɔrɔ diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ ye sariya dɔ sigi ka ban wallahi ko an ka taa nin sariya in fɛ n'o kɛra maa ti tɔɲɔ mais o sariya sɔsɔra an si ma lafiya wallahi an filɛ o sariya sɔsɔ de kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ bi siga t'a la wallahi o don diɲɛ kɔnɔ bi o tuma na ala y'a ka kiraw ci a m'u ci ko an ka seli ayi a m'u ci ko an ka su ayi a m'u ci ko an ka jagabɔ a m'u ci ko an ka hiji ka kun to ye fiyewu a y'a ka kiraw ci de naam ko adamadenw ka sira fɛn dɔ ɲɛ pour que k'u ka fɛn dɔ labato naam kosɛbɛ o tuma na ala y'a yɛrɛ yira an na naam bi tawhid an k'a kɛ kelen ye fɔlɔ ka da ka se la ka da ka fanga la naam o tuma na n'a ye min fara o kan a bɛ labato ko setigi bɛ yen kosɛbɛ wallahi fangatigi bɛ yen kɔni o tawhidu kɔfɛ gasisigi de nana a bɛ faamu wa naam kana dan sago kana wali nafolo deturu naam kana dabalijugu kɛ mɔgɔ la n'i ye mɔgɔ dɛsɛlen y'a dɛmɛ i kana kumajugu fɔ mɔgɔ ma naam a ye ɲɔgɔn kanu a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que a ka balo hɛrɛ la wallahi kira bɛɛ cira ni nin de wallahi mais seli nana kuma jumɛn seli ye ala ka kado de ye ka ɲɛ a ka jɔnw ma ko mɔgɔ si t'i lahara sɔrɔ ni jogojugu ye ala y'o damaki bɔ bɛɛ la a ye mumini fɔ yɔrɔ yɔrɔ a ye mɔgɔ kunnanci fɔ yɔrɔ min na naam elezina amanu wa amilu salihati aw bɛ se ka nin bɔ kuranɛ kɔnɔ ayi bɔcogo t'a la fiyewu mɔgɔ minnu dara ni ala la naam k'o t'a ɲɛ dɛ k'u tilala ka baara ɲumanw de kɛ naam olu de ye kisi ɲɔgɔn ye bɔn seli nana kuma jumɛn an yɛrɛ ka nin diinɛ na n'o ye silamɛya ye naam silamɛya ye san 11 dafalen sɔrɔ seli wajibiyalen tɛ yen ayi san 11 silamɛw bɛ yen muminiw bɛ yen ala jɔn dafalenw bɛ yen seli ma faridaya san 11 kɛra ni sahabaw wallahi alors mais seli nana condition jumɛn na inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ayiwa o tuma na n ye seli di n ka jɔnw ma ko a b'u dɛmɛ k'u jogo dilan naam a b'u dɛmɛ k'u bɔ walejugu la a b'u dɛmɛ ka sira ɲuman jira u la naam u bɛ walimuso to a tigi bolo kosɛbɛ u bɛ walinafolo to a tigi bolo kosɛbɛ faama bɛ kɛ laadiri ye a t'a ka maradenw tɔɲɔ wallahi ko tant que an bɛ seli ko seli b'an kɛ ten de o tuma na seli nana silamɛya kɔnɔ de a ye silamɛw sɔrɔ yen kosɛbɛ ko a b'an dɛmɛ de an jogo ka ɲɛ pour que an ka balo hɛrɛ la naam bɛɛ ka hakɛ ka to i bolo mɔgɔ kana tɔɲɔ wallahi alors su nana a yɛrɛ b'o bɛɛ ɲɛdɔn ka ban naam n'an sunna ka dekun muɲu naam ka tile kɔngɔ na kɔngɔ bɛ e la minɔgɔ b'i la ji bɛ yen naam i sera k'o to ala ye ko ni sunkalo sara naam e bɛ se ka walimuso to ala ye e bɛ se ka walinafolo to ala ye naam ne m'o fɔ dɛ nin ye kuranɛ de ye wallahi la'allakum tattaqun wallahi bravo tari an na se ka siran ni ala ɲɛ k'an ka danw bonya naam n ko a ka dan yɔrɔ min na a bɛna dan ye mun tugura o la jaga
ko aka jaka bɔ ko Muhamadu dɔ minɛ silamɛ waritigiw ka wari la sɔdaka k'a kɛ k'u ka nafolo saniya k'u saniya n'a ye k'u ka nafolo saniya n'a ye k'a kɛ ka fandanw dusu suma baara tɛ minnu bolo olu ka baara sɔrɔ chômeur ka bɔ diinɛ kɔnɔ mun tugura o la a ye taa Makan Makankaw bɔra bolibato de la an bɛ segin bolibato wɛrɛ la mun bɛ Makan ni Alikaba tɛ kogo jala jɔlen fara la o de bɛ yen o tuma na n'an ye boli bila Ala bɛ tila k'an bila ka na boli wɛrɛ yɔrɔ la kun ka na an munumunu fara la k'an jɔsi fara la ni ŋaniya tɛ i ni bolibatola man jan bilen dɛ ni ŋaniya tɛ mais an bɛ taa ni mun ye fara in ko tɛ e ye fara in ko tɛ n'o ye Alikaba ye e ko tɛ an tigi de ko ko an bɛɛ ka na e ka kɛ an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ ye cɛ ni muso silamɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ dugukolo kan ko a bɛɛ ka na yan e ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan ni ne ka yamaru ye u kana ɲɔgɔn ye yan ka ɲɔgɔn dɔn yan ka dɔnniw falen yan u k'a dɔn ko olu kelen tɛ silamɛ ye a bi balimaya ni kelenya hinɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ k'u kana seereya nin kɛnɛba in kan yan ko u ka nafaw b'a la lahara tɛ dɛ diɲɛ na yan ayiwa ka tila k'a gɛlɛya bɛɛ ma ko n'i ma ɲɛ n'i bɛ taa hiji la ne ko a bɛɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn Alikaba la parce que a kɛra cogo o cogo an bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ dɔ de la n'an ye silamɛw wele sisan n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ kɔnɔ mana Ala ko ne ka wele ye ni Alikaba ye de wa n'an nana nɛni tɛ yen kɛlɛ tɛ yen barita tɛ yen a kɛlɛ tɛ hiji la ni maa min sen da n'i sen kan i sen bɔ a kɔnɔ Ala ye nin de ɲini an fɛ kabini an ma taa n'an sera yen kɛlɛ tɛ yen dɛ ko a ka barita minnu b'a ka duguw la yan k'o ti kɛ yan ko a bɛɛ ye kelen ye fa kelen ba kelen a ye ɲɔgɔn embrasser wa a ye walimusow to yen o ti kɛ yan dɛ a y'a tile a ye ɲɔgɔn kanu a kana kɛlɛ kɛ ala an filɛ sun min na nin silamɛ ala kira y'a ɲini sɔrɔ silamɛ kana kɛlɛ kɛ i sunnen ko i kana sɔn ni mɔgɔ mɔgɔ nana ko a b'i kɛlɛ a y'i fa n'i ba neni ala ko kira ko i ka n'i ta sara la sunkalo fɛ ni mɔgɔ y'i kɔli cɛ a deli a fɔ a ye ko i sunnen don a y'i fa neni a y'i ba neni ka n'i ta sara a fɔ a ye ko i sunnen don n'an ye sun lajɛ fɛnba de bɛ yan hiji fana nana ta ko an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen kɛlɛ tɛ yen wɔyɔ tɛ yen an ka yira ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn fɛ pour ka silamɛya sipasima don ka ɲɛ tabadulu de bɛ kɛ o kuma hijidenw bɛ ka taa to hiji kun tɛ tan o mais alhamdulilah ala ni ce jama cayara kow bɛɛ ɲɛna dɔ tun bɛ taa ka fali de la dɔ bɛ n'a ka so de la dɔ bɛ n'a sen de la a bɛ tile caman de kɛ ɲɔgɔn kan o tuma na kunkolodimi fura dɔ b'o dɔn o b'o fɔ aw ye e n'o nafa bɛ n'a ka so ayiwa ɲindimi fura dɔ b'o fɔ c'est à dire a bɛ dɔɔni falen a bɛ dɔɔni falen misiri nali ka na seli misiri la ko a baraji ka bɔ yen kelen ka seli mais mun na parce que ala ko a ye nin yɔrɔ in tɔgɔ da ko ne ala ka so madu tɛ sɔn ka taa daramani fɛ yen mais n'a fɔra u kana ne ka so o t'u si ka so ye o ye ala ka so ye u bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen bon ni mɔgɔw surunyana ɲɔgɔn na a ka ca ala kanu bɛ na o misiriw fana kɔnɔ n'i ma silamɛ ɲɔgɔn ye i bɛ taa ɲini ça fait silamɛya bɛɛ ye jogo de ye a bɛɛ
mais ngo kabako do o jawharu نعم o de bilala anye munta al mazhar والله وذكر tarakna al jawhara نعم wa akhadna al mazhar والله ajiride mole boyoro anyo toye kata jiri fara jala bileta وأيضا نتباهى بذلك wa ambi wasuna kwati misri bla sel daya tay mais mo korofo daya والله mais ka tura be ala kira ka hadisa wala mo bi sampi sabake ka ala bato donc sapitu نعم comme o sampi duru ala bato bi sampi saba ala bato نعم ko bi ta lahara ku ti foi sorunye même se ga bla bizanna الله أكبر الله أكبر sabo jatkera نعم ko kira ma ko mo ke akwa bi jomina abi jomina ko o de ye adama de do sogo duniye hadisa da mata da alqur'ana yare nan lai so mo sogo duna baga فكرهتموه ayo ala kote c'est-à-dire ki sigi mo do kan ka kapma bla ka da do ala atigi lebuli kama atigi mo afien yali kama korofoli sampi saba o alabato ko ibita soro fende bizanna alors mais bara jumɛn bɔnna kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ ko a kana kɛ ko mɔgɔ kɔrɔfɔla b'i n'a fɔ mɔgɔ min ye mɔgɔ sogo dun الله أكبر ko i balima salen k'o sogo dun ko aw y'o kɔn aw ban'o la والله aw banna balima su sogo dunni na ko wa mɔgɔ kɔrɔfɔ ni mɔgɔ sogo dun ala bolo ko a bɛɛ ka kan mais an ka baara y'o de ye diinɛ ɲɛ ma fɔ koyi cɛw tun bɛ yen u y'a kɛ u y'u seko k'a la mais ala kira y'a fɔ a ko diɲɛ ti wuli fiyewu fɔ dɔnnibaw ka na نعم ala ka dugukolo kan danfɛn si tɛ yen min ko ka ko ala ye ko ka kɛmɛ o tile dɔnnibaw والله ala kira ka sira bɛɛ bila la an bɛ su ka kɛ min ka dɔrɔn walejugu ko ala b'i yafa ala b'i yafa u tun bɛ mɔgɔw faga yan k'u ka moto minɛ anw kumana na juma kutuba la o yɔrɔ bɛɛ alimami wɛrɛ ye kutuba kɛ k'o bɛ bɛn c'est-à-dire mɔgɔ faga ti bɛɛ k'i ka moto ta mais an kana mɔgɔw jigi tigɛ ala ka hinɛ na ala de ye yafa masa ye mais ani ala cɛ walahi n'u tun y'ale den faga a ti nin fɔ walidenw fagara o de la a y'a fɔ mais n'ale den kun don a t'a fɔ أتعفو فيه والله n'a fɔra ko nin de ye karamɔgɔ ye a b'an hakili jigin a b'an da diinɛ de la a b'an da alakira de la a b'an da kira de la fɛn min tɛ se ka kɛ e la e ko k'o kɛ mɔgɔw la ko ala b'i yafa mais a tɛ se ka kɛ e la شر أهل الزمان علماؤهم منهم تخرج الفتنة وإليهم تعود voilà ala kira ko tɛ dɛ a ko tuma a dɔnnibaw de ye ala juguw ye dugukolo kan ko fitinɛ bɛɛ bɛ bɔ olu de yɔrɔ ko wa balaw bɛɛ bɛ jigin olu de kan a y'a janto ko in na dɛ a y'a seko kɛ jogo in na mɔgɔw nɛgɛnna na وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط abana ala yɛrɛ ye nin fɔ ko ale ye kira ci de بالبينات kira bɛɛ ko a y'u bɛɛ ci ni dalilu bangenen de وأنزل معهم الكتاب ka tila ka kuranɛ dun u ka kitabu d'u ma ka na kira bɛɛ n'a ka kitabu nana والميزان ka tila ka peseli kɛ basikili d'u ma peseli kɛ basikili tɛ basikili min bɛ pese ye peseli yan yɔrɔ de ye نعم ka sariya d'u ma ko a kana nin sɔsɔ ليقوم الناس ko mɔgɔw ka jɔ ni tiɲɛ tilennen ladiriya الله أكبر ko kiraw cikun ye nin ye kuranɛ kumakan de ye kuranɛ de ye nin fɔ hali n'i ma kuranɛ yɛrɛ dɔn walahi n'i ye kiraw lajɛ u ye min fɔ a n'u ye min kɛ i b'u cikun dɔn mais ala y'u cikun walawala yan sisan ah oui a y'a janto a yɛrɛ la dɛ a y'a janto a yɛrɛ la sinon sitani sera mɔgɔw la
Yemi yɛrɛ fɔ I ka kuma na. Makasidu sariya ye. Ko diɲɛ tilala k'o sariya kelen de ta. C'est ça. Ka adamaden ka diinɛ tanga. A n'a ka nafsu. A n'a akulu. A n'a ka naslu. A n'a ka malu. Oui. Siga foyi t'a la diɲɛ y'o ta o tɛ u ma kuranɛ ta u ma sɔn o na mais u ye o sariya de ta o sariya tɛ mais o sariya sɔsɔli an filɛ o balawu de wallahi i y'o yɛrɛ de fɔ n'i ye jamana o jamana ye ko guerre bɛ yen ko kɛlɛ bɛ yen tiɲɛ dɔ sɔsɔra yen janfan dɔ bɛ yen n'o tɛ n'a kɛra tiɲɛ ye bɛɛ bɛ balo hɛrɛ la mais diɲɛ yɛrɛ bɛ ka taa cogo min na bi bɛɛ bɛ ka k'i labɛn wallahi o don dɛ oui parce que wolojugukɛla k'an ka kunbɛn nka ni bɛɛ y'a labɛn dɔ kama ala ka dugukolo o laban ala ma wuli cogo fɔ diɲɛ na dɛ a kɔni ko fiyɛli bɛ kɛ bɛɛ bɛ sa fiyɛli bɛ kɛ ni fiyɛli kɛra an ka bɔmu n'an ka nucléaire de bɛna diɲɛ wuli wa o fana o sɔsɔlen tɛ dɛ o sɔsɔlen tɛ dɛ an bɛ ka taa cogo min na a ma ɲi nka ala ka limaniya d'a ma na min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan yani ɲangata kana ko a ka tugu ala kɔ ka kira ka sira minɛ ka tugu kuranɛ kɔ yani ɲangata kana cunga na wa antum la tash'urun ka sɔrɔ a yɛrɛw t'a si dɔn a t'a bɔyɔrɔ dɔn o bɛ kɛ dɛ ɲangata bɛna cunga na banajuguw bɛ yen kafiriw ni silamɛw ka kɛlɛ bɛ yen saya bɛ yen ni i ye ala tɛgɛ sɔrɔ k'i to sira jugu kan i bɛ nimisa i nali la diɲɛ na dɛ i mana ye hɛrɛ o hɛrɛ la naam an taqula nafsun ko ale ala ka nin kuma in bɛɛ kun ye min ye kiraw ci kun bɛɛ kun ye min ye an taqula nafsun ni dɔ kana na taa fɔ lahara ya hasrata ala ma farratu fi janbillah ne ta bɔnɛ dɛ ne ye farati min kɛ ala batoli la ne ma sɔn ka ala bato a bato cogo la ne ta bɔnɛ o ni kana na taa nimisa k'o de la ale ala bɛ ka nin bɛɛ kɛ jɔn ye tari i na segin kɔ wa in kuntum lamina sakhirin wa in kuntum lamina sakhirin ka sɔrɔ o b'a fɔ tiɲɛ na ala ye ci fɔ koyi nka minnu ye kuranɛ dɔgɔya ka yɛlɛ ala ka diinɛ na k'u mokɛ a la ko ne kun b'a la aw taqula walima ni yɛrɛ de kana na taa fɔ law anna allaha hadani a ɲɛ gannen ko hali n'ala kun ye kan da sira jira ne na la kuntu minal muttaqin n'o kɔni kun kɛra ne kun bɛ kɛ ala ɲɛ sira ɲɛ dɔ ye kan da sira jirali la o wallahi aw taqula walima ni kana na fɔ hina tara al'azaba a ɲɛ dalen ɲangata kan law anna li karratan ko hali n'a sɔrɔla segin cogo kun bɛ sɔrɔ fa akuna minal muhsinin ne kun bɛ kɛ ɲɛnikɛla ba dɔ ye anw ka quartier la don o don minɛ ta bɛ taa misiri la a b'a fɔ an ye an mago t'a la an b'a kɔrɔfɔ yɛrɛ kosɛbɛ nka ne segira ne ta bɛ juguya minɛ ta ta ye ala ko k'o y'i dan o y'i dan sa dɛ hayihati o ye dan dɛrɛ o ti sɔrɔ bilen i ti segin segili tɛ yen bala muhamadu wulibali yɛrɛ don qad ja'atka ayati kuranɛ ayaw nanu ma o bilala sira o fakazabta biha u y'o nkalontigiya ka ban o la wastakbarta u y'u yɛrɛ bonya ka yaada ka kafa ka ala ka tiɲɛ bɛɛ bonya wa kunta minal kafirin o kɛra min kɛ o farala kafiriw kan o kɛra kafiriw dɔ ye tiɲɛ dira mɔgɔ maa ma e man ka kɛ kafiri ye bilen nka n'i banana e bɛ fara kafiriw kan i bɛ kafiriya tari ma faamu de wa yawma al-qiyamati a ko lahara don don tara alladhina bina mɔgɔw ye kazzabu minnu ye nkalontigiyali kɛ alallahi ka da ala la wujuhuhum a bɛn'u ɲɛdaw ye lahara datun a finnen bɛɛ alaysa fi jahannama a fɔ jahanɛmɛ kɔnɔna maswan o ma kɛ sabati yɔrɔ ye wa lil mutakabbirina yɛrɛ
yana o ye wa ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله ako lahara do ibina mɔgɔw ye minnu ye galo da ala la galo da ala la k'a fɔ jɛɲɔgɔn b'a la ala kelen tɛ faama ye faama wɛrɛ bɛ yen minnu y'o galo da ala la ani ko ala ye den bɛ ala fɛ minnu y'o fɔ ala ma ko i bin'u ye lahara do muswadda ɲɛdaw finnen do ala ni ɲangata ni janɛmɛ ka jeni fɛ alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin ala ko a fɔ janɛmɛ yɛrɛ ma wasa yɛrɛ bonyanaw sigiyɔrɔ ye o wasar'o ye dɛrɛ wa yunajjillahu ala bɛna kisili kɛ allazina ala bɛna mɔgɔw kisi lahara mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ bimafazatihim u jɔyɔrɔw ye u pilasiw ye la yamassuhum as-su'u ɲangata ti wale ɲumankɛlaw sɔrɔ wala hum wa u yɛrɛ ma kɛ yazanuna o mɔgɔ bɛ nimisa ɲuman na Allah i kana siga dɛ ala min filɛ khaliqu kulli shay'in ala de ye fɛn bɛɛ da wa huwa i k'a dɔn o ala kelen ala kulli shay'in fɛn o fɛn bi yɛlɛmɛ bolo wɛrɛ kan wakilun a bɛɛ bɛ nin ala in de bolo lahu maqalidu samawati a bɛ ala bolo kabakolo setigiya la wal ardi ani dugumakolo wallazina kafaru mɔgɔ minnu kafiriyara bi ayati llahi ni ala ka kuranɛ ye aulaika kana siga dɛ o tigilamɔ olu tigi al-khasiruna olu de ye mɔgɔ bonɛniw ye wa yunajji llahu allazina taqaw bi mafazatin a ko wa yunajji llahu lezina taqaw mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka bolisɔn bila mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka jɛnɛya bila nin yɔrɔ in na kuma bɛ bolisɔnnaw musiriku de kan mɛ siyaku aya bɛ bɛɛ ta sababu nuzulu bɛ siyaku aya bɛ nin bɛ bɛɛ ta o tuma na wa yunajji llahu lezina taqaw mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka ala sago kɛ ko lahara ɲangata in mana gɛlɛya cogo o cogo sira mana bonya cogo o cogo ko ala b'olu kisi bi mafazatihim n'u pilasiw ye mafazatu de kɔrɔ ye aw bɛ alijinɛ na chambre numéro 1 na parce que e delila ka muso furu ka di cɛ dɔ ma u ye bila alijinɛ na chambre numéro 1 mais ni o ye muso furu ka di cɛ dɔ ma ka tila ka du d'a ma o bɛ chambre numéro 2 la o tuma na bi mafazatihim n'u u pilasiw ye voilà a faamuna kosɛbɛ o tuma na an bɛ don alijinɛ na de bi mafazatihim n'u ka kisi ye ayi bi makɛni fawzihim min aljannati n'u jɔ ala y'u wasa ka alijinɛ d'u ma o tuma na o de ye mafazatu donc i gagnena o i gagnena alfawz donc ni kalanden gagnena ka ban wa zalika wal fawzul azim walma fawzul wa yabdu fawzul azim fawzul azim mana o jɔyɔrɔba ye dɛ mana bi mafazatihim n'u ka gagneli ye alijinɛ sɔrɔli la ni ko bi mafazatihim ay bi makani fawzihim min aljannati la yamassuhum as-su' la yamassuhum as-su' ɲangata t'u sɔrɔ fiyewu wala hum yahzanuna wa uti nimisa dɛ u ye ɲuman min kɛ diɲɛ na yan n'u kun y'a dɔn u bɛ dɔ fara ayi fɛn bɛɛ bi bɔnɛ fɔ ɲuman a y'a janto na alabato ka ca quoi alabato ka ca mais i karamɔgɔ ye min f'u ye ne kan d'o ma
an bɛ baara kɛ kuranɛ ni alakira sɔlɔ silam a ka hadisa wulibaliw de la ne ye nin fɔ ye ka kɔrɔ cɛ dɔ delila ka na alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko n nana fɛn fila dama de ɲininkali k'i la ne tuubira n kɛra silamɛ ye n bɛ fɛ k'a dɔn ala bɛ diɲɛ nin fɛ ka tɛmɛ a ka dafɛn bɛɛ kan et puis n bɛ fɛ k'a dɔn ala bɛ baara jumɛn in fɛ ka tɛmɛ jɔn ka baara bɛɛ kan ale labɛnnen de don kira k'a ɲɛfɔ ale kɔni bɛ taa sa nin baara la kira ko a ma cogo di sallallahu alaihi wasallam an ɲɛna filɛ n'i ye san dan su walima n'i selila fɔ k'i den joli bɔ kira ko cogo di a ko ahabbu nasi ila llahi anfa'uhum linnasi la ilaha illallah a ko maa min ka di ala ye ka tɛmɛ ala ka danfɛn bɛɛ kan ko o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ nafa se a mɔgɔ ɲɔgɔn ma c'est-à-dire ni ne bi nafa se mɔgɔ ɲɔgɔn ma ne de ka di ala ye mais ni nin ta ka ca ne ta ye o de ka di ala ye c'est-à-dire ɲumanya ye mɔgɔ ɲɔgɔn ye ɲumanya ye mɔgɔ ɲɔgɔn ye a bɛ baara kɛ wari kɔnɔ a bɛ baara kɛ se kɔnɔ mais a bɛ tɛmɛ o kan ka t'i jɔ dɔrɔn ka mɔgɔ lajɛ karisa i bɛ cogo di nin b'o kɔnɔ nin b'o kɔnɔ mɔgɔ kɛtɔ k'a ka samara don n'a ka kɔrɔ i ye walima i karamɔgɔ don walima i fa don walima i fa balima don walima i ba don ubiyɛn i ba balima don k'a ka samara ta k'a tila a kɔrɔ o bɛ nin kɔnɔ i ye doni ye mɔgɔkɔrɔba kɔnɔ sijɛ don kira ka hadisa dɔw bɛ a ko ni maa min ye sijɛ bonya a ka sijɛ kama ko a b'i n'a fɔ yan bonya sijɛ bon o tuma na nin yɔrɔ la ko mɔgɔ min ka di ala ye danfɛn bɛɛ ye o de ye mɔgɔ min ka hɛrɛ bɛ se mɔgɔw ma ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan o tuma na a ye baara ɲininkali kɛ a ko baara jumɛn de ka di ala ye baara bɛɛ ye a ko wa ahabbul a'mali ila llahi sururun tudkhilahu ala akhika almuslim aw taqdi anhu daynan aw takshifu anhu kurbatan aw tatrudu anhu ju'an afamna afo okmana mɔgɔ min ka d'a ye mɔgɔ bɛɛ ye o ye nin nka fɛn min baara min ka d'a ye baara bɛɛ ye ko o de ye i ka nisɔndiya ɲini ka don i silamɛɲɔgɔn kan i ka nisɔndiya ɲini ka don i silamɛɲɔgɔn kan o dɔ ye jumɛn ye i ka juru sara a ye juru dɔ bala n'a kan na a m'a sara cogo sɔrɔ e yɛrɛ y'a dɔn juru b'a la nin ye hɔrɔn de ye y'a dɔn maalankolonw bɛ yen nin ye hɔrɔn de ye n'i ye juru ye a la dɛsɛ don k'o ka juru sara walima hami gɛlɛn dɔ b'a la a ko ne muso bolila koyi e y'i wulila ka duloki bɔ ka bila fo ka taa muso minɛ ka na d'a ma ko ka dekun dɔ wuli ka bɔ a kan ou bien cɛ y'a muso gɛn e wulila k'i jɔ fo cɛ k'a muso segin walima bɛnbaliya bi du dɔ kɔnɔ e wulila fo ka bɛn n'o ye la ilaha illallah a bɛ fɔ nin de ma ko silamɛya yɛrɛ suma fɔ yan ni a bɛ fɔ nin de ma ko silamɛya yɛrɛ silamɛya na kiraw cira nin de kama a ma dan o ma aw ko aw tatrudu anhu ju'an walima i yɛrɛ y'a dɔn kɔngɔ b'a la i ko ɲɔ mure kelen filɛ i n'i ka denbaya ka taa di ka silamɛ kɔngɔtɔ ka fɛn dɔ d'a ma
akase ko dun ka kɔngɔ bɔ a la ko baara min ka di ala ye diɲɛ baara bɛɛ ala bato sira bɛɛ ko nin de don k'i mɔgɔɲɔgɔn lafiya ka hɛrɛ k'a ye k'a wasa k'a ka gɛlɛya wuli alakira ye nin fɔ sɔlɔ sira min kɛ a ko wala in amshiya fi hajati akhi hatta yaqdiha ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha shahr adai ni de kira ko kisi nema ba ma ko ne yɛrɛ kira ne ka balema dɔ ye hami dɔ b'a la a wulilen bɛ a bɛ taa dilan ko ne bɛ wuli ka fara a kan ka taa o ko dilan cogo ɲini fo a ka dilan ko walahi ne kira yɛrɛ b'o kɔrɔ dɔn ka wuli silamɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa dɛmɛ k'a kungo ɲɛnabɔ ko ne b'o kɔrɔ dɔn n ka sigi n ka misiri kɔnɔ yan kalo kelen ko n bɛ itikafu kɛ itikafu de ye i bɛna misiri kɔnɔ i bɛ se ka dɔgɔkun kɛ walima tile 10 ou bien tile 15 i ni muso tɛ ɲɔgɔn ye i b'a fɔ i muso ma i bɛ yafa ma dɔgɔkun kelen n bɛn'o kɛ misiri kɔnɔ walima i bɛ yafa ma muso kalo kelen n bɛn'o kɛ misiri kɔnɔ n'i ni muso bɛnna na wuli b'a jɔ dɛ attention a bɛɛ ye nafila de ye o a bɛ faamu wa ala kira ko sɔlɔ silamu ne ka tugu mɔgɔ kɔ ka taa mako dilan ne b'o kɔrɔ dɔn n ka kalo kelen kɛ n ka misiri kɔnɔ ni muso tɛ ɲɔgɔn ye ka ala bato a faamuna o tuma na a b'a janto nin de la kosɛbɛ kosɛbɛ diinɛ in bɛɛ ye cogo di et puis ɲɔgɔn sɔsɔ tɛ yen dɛ ni bi tɛ ɲɔgɔn sama tɛ yen sunamɔgɔw n'an ko wajibiya olu ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ko diinɛ bɛɛ ye cogo di k'a bɛɛ u ka ɲɛmɔgɔba diɲɛ kɔnɔ a ko diinɛ bɛɛ bi bɛn cogo di ma a bɛɛ Ibn Qayyim y'a fɔ a ko diinɛ bɛɛ bi bɛn cogo de ma ni maa o maa y'i da cogo la k'a y'i da limaniya la y'i da diinɛ fɛn bɛɛ la Allahu khaliqu kulli shay. Ala de ye fɛn bɛɛ dabama ye dɛ fɛn o fɛn n'a bɛ yen Ala de y'a da Wa huwa ala kulli shay'in wakil. wa ko o ko bi kɛ ale de b'a bɛɛ kɔfɛ c'est-à-dire tile bɔra binna su kora dugu jɛra ko Ala b'a bɛɛ kɔfɛ e yɛrɛ ka da ka wuli ka taama n'i sen fila ye Ala de b'a kɔfɛ Ala de y'a bɛɛ ye a bɛɛ de ye Ala ye lahu maqalidu samawati wal ard. o tuma na walahu maqalidu samawati wal ard ayiwa kabakolo fanga ani dugumakolo a bɛɛ ye Ala ta ye mais u b'a fɔ maqalidu la ko a dayɛlɛla a hɛrɛ o hɛrɛ b'a kɔnɔ hɛrɛ wagaden min bɛ kabakolo la hɛrɛ wagaden min bɛ dugukolo la k'a bɛɛ dayɛlɛ kelen bɛ Ala de bolo bi maana a bɛɛ ye Ala ta ye Ala de bɛ se ka hɛrɛ k'i ye Ala de bɛ se ka tɔɔrɔ si lahu maqalidu samawati wal ardi ay mafatihu khazainuha a nafolo a hɛrɛ dayɛlɛ yɔrɔ a kɛra sanji nata ye o a kɛra falenfɛnw falenni ye o a bɛɛ fanga bɛ Ala de la والذين كفروا بآيات الله nga maa minnu kafiriyara ni kuranɛ ye sa أولئك هم الخاسرون olu ye maa bɔnɛnenw ye dɛ Ala ka n'an ye o la Mamadu a fɔ فغير الله a fɔ Ala kɔfɛ تأمروني aw bɛ ne Mamadu yamuru wa أن أعبد ko ne ka batoli kɛ أيها الجاهلون ya aw kodɔnbaliw ولقد tiɲɛ yɛrɛ don أوحي إليك sili kɛra ka na Mamadu ma tigitigi وإلى الذين
cili kana kana mɔgɔw fana ma من قبلك o kɛra ka kɔn ye Muhamadu ɲɛ o لئن أشركت ne ka kuma ye kelen de ye n'i kɔni ye fila fara ni Ala kan لا ngale na يهبطن beni bina kɛ عملك i ka baara la ولا ngale na تكونن alabatɔla ye mina laban من khasirin na ka farama bɔnɛnɛw nga بل الله o yɔrɔ to ye sa Ala kɔni فاعبد o de kelen ka nga bato وكن ka kɛ mina shakirin na barika dabaw ye وما قدر الله وما قدر الله وما على سرا حق قدره أكسر دنيرولا والأرض ولا أرض دوما كله جميعا أبر جليا ولفلا قبضته على كبرمو كليدو يوم القيامة لا هردو والسماوات نيبك بكلو ولفلا منا مطويات نيمبي بملكي بيميني ala kini bolola أيوة ka sɛmɛ kɔni نعم سبحانه saniya bɛ se tigi ye dɛ وتعالى ala sankɔrɔ tara عما ka bɔ fɛn bɛɛ ma yushrikuna y'o fara ala kan الله يجزيه قل أفغير الله تأمروني a ko Muhamadu a fɔ kafiruw bɛ ka k'i nɛgɛ نعم ko olu ka boli de ye tiɲɛ ko i ka far'u kan نعم a fɔ ala kɔfɛ aw bɛ se ka ne nɛgɛ أن nka ala wɛrɛ bato min tɛ ala kelen ye ayyuha al-jahiluna o do wa نعم qul afa ghayra allahi ta'muruni a'budu ayyuha al-jahiluna a fɔ ala kɔfɛ aw ala wɛrɛ jira na ko ne k'o bato ya aw jahiliw ولقد أوحي إليك وحي جئنا كنا محمد ما وإلى الذين من قبلك أني كرا منهم تمناك كوني على جبريل تشوبما لئن أشركت نعم ما قال ما يبي نعم كوني ما هو ما أنا فوبي موني يفلا فرا علىك لا يحبطن عملك وإيكا بارا مانجلي بيبكي فوي ولا تكونن من الخاسرين وكنا سيغاده ibi fara ma bonenu ni ma mi fla fara ala no بل الله فاعبد angodi ala kele bato وكن من الشاكرين e ka ke barka da baye ala here chamangi yede ayo amata وما قدر الله حق قدره nga uma ala do to ko yere la والله uma ala do to la ora ala ka ni sarabi نعم ay here mingi ka ala sarani mi نعم mo ke ala وما كيفيو no والأرض جميعا قبضته ma ala ka bunye do وما قبضته c'est-à-dire joma ala ka bunye do ibi here mina segon kele am se ka yele والله ka yele me segon iti sade kwa sigile ya keleku ata bolota inye wale fana ya kli dafale kella bu het fil basar anga ko yode nye ko mi ko kelen doro basra kala angata akon duguma kolo pere jele bene alaka minen de kono يوم القيامة la harado dugu safe nyebe dugu kolo la ko akabo de me ko sadiri dugu kolo ka dogo ko dugu safe fon نعم أجرم سماوية ولا كن الله أكبر jurumu be نعم kolo nyon chaman bi bo la والله dolo be dugu kolo nyon chaman ba bi bo la الله أكبر afle minga mana me la hara ko be ala tege ko comme aba do tugu na abi di famu adama dinga famu na nyote kolo te ala la أيوه ala ka boma نعم na والسماوات مطويات بيمينه ako kana sigade kaba kolo na bonya be bi meleke de kana seme ala kini fe la hara do kiri tige yoro الله أكبر سبحانه وتعالى yaminihi ko bi qudrati نعم ala yɛrɛ de bi kaba kolo bɛ meleke ka minɛ k'a sigi k'a jira jɔnw na ko n ka jɔnw don نعم aw kun b'o kan aw m'o fa yɛrɛ mana bi yaminihi ni ala ka se mana ala kini fɛ na ala kini fɛ mɛ kini min do ne kini ko tɛ أي voilà نعم سبحانه وتعالى a saniya bɛ ala ye ala
kɔrɔtara amma yushrikuna u bɛ min fara ala kan ala ka bon ma dɛ wallahi wa nufikha fiyɛli kɛra sa fi suri kuruba la dɛ fasa'iqa man mɔgɔ bɛɛ bi sa fi samawati mɔgɔ bɛ kabakolo la u bi sa wa man mɔgɔ bɛɛ bi sa fil ardi mɔgɔ bɛ dugukolo la u bi sa illa man sha'a Allah fo minnu ye ala ja summa o kɔfɛ nufikha fiyɛliba bɛna kɛ kun fihi kurula ukhra fiyɛli wɛrɛ la فإذا هم i bɛ bala adamaden su la sa قيام a bɛ wulilen bɛ ينظرون u bɛ ka ala kɔnɔ ko mun bɛna kɛ الله أكبر وأشرقت الأرض o yɔrɔ la sa lahara dugukolo bi jɛya بنور ربها ni ala yɛrɛ nɔrɔ ye parce que o ye ladiriya nɔrɔ ye وهو أكبر ووضع الكتاب u bɛna kitabu bila sa i ye baara min kɛ o sɛbɛnnen وهو أكبر وجيء بالنبيين u bɛna ni nabi ɲumanw ye والشهداء ani seyidu su walima seerew وقضي بينهم kiiri bɛna tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ بالحق ni tiɲɛ yɛrɛ ye وهم mɔgɔw ka sɔrɔ adamadenw لا يظلمون ti tɔɲɔ foyi la ووفيت كل نفس ni bɛɛ bɛna sara ما عملت i bɛna sara fɛnɛ ye min baara de kɛ وهو ka sɔrɔ a tigilama ala yɛrɛ أعلم ala b'i dɔn بما ala dɔnniyalen bɛ ni fɛn ye yafaluna ni jɔn b'o kɛ هجرة o kumana ala mago t'i seere la an ka taa ونفخ في السور an ka taa وسيق الذين u na mɔgɔw gɛngɛ كفروا mɔgɔ minnu kafirira إلى جهنم u bɛna taa n'u ye jahanɛmɛ kɔnɔ زمرا a ko fiyɛli bɛna kɛ buru la فسيق من في السماوات maa o maa bi kabakolo la نعم maa tɛ kabakolo la fɛngɛ mɛlɛkɛw de bɛ ma mana nima o nima bi kabakolo la k'o bɛɛ bi sa ومن في الأرض wa nima o nima bi dugukolo kan adamaden ni bagan jinɛ نعم saw a bɛɛ lajɛlen bi ni bi bɔ a la ni o pɛrɛnkan ye walima o fiyɛli ka ɲi komi ko buru bi fiyɛ نعم komi mɔgɔw delilen bɛ buru fiyɛli de la ka jama fara ɲɔgɔn ɲɔ tɛ e hakili bɛ ko buruba dɔ bɛna kɛ ko o tɛ wele de bi da mana kina ala fɔra waati min na o waati mɔgɔw b'a faamu kosɛbɛ olu b'a faamu wa anw yɛrɛ b'a faamu fana barisa anw ta développera de ka tɛmɛ olu ta kan bien bien i y'a faamu c'est ça parce que foyi kun tɛ buru kɔ mɔgɔ minnu wolola burusi kɔnɔ u ka kow ma yɛlɛmɛ olu caman bɛ buru dɔn ani gangan ayiwa o kumana ko buru bɛna fiyɛ n'o kɛra sanfɛ fɛn bɛɛ bɛ sa ani duguma fɛn bɛɛ illa man sha Allah ko fɔ ni ala yɛrɛ y'a kanu minnu ka to yen bon tafsirikɛla caman ko k'o ye jɔnniw ye naam ko hurul ain wal wildan Allahu akbar ko alijinɛ hɔrɔnmuso naam ani alijinɛ denmisɛnnin minnu bɛ boli n'i b'a fɔ wala fɛn ta ka sigi yan nin ta ka di yan nin kɛ tan u bɛ boli i bɛ ɲɛnajɛ n'a ye parce que ni i yɛrɛ ɲɛ bɛ i denninw bolitɔ la ko i mɔdenninw ta ni ka segi la o fana ye ja dɔ ye quoi o ye ja dɔ ye o kumana ko olu bɛ alijinɛ kɔnɔ mais nin yɔrɔ in na ila man sha Allah ko fɔ ni mɔgɔ min ye ala ja mɔgɔ min ye ala ja ko k'o ye hɔrɔnmuso ni alijinɛ denmisɛnninw de ye mais hɔrɔnmuso ko in yɛrɛ bɛnkɛ d'a kan wulibali don dɛ horo yini bi kuranɛ kɔnɔ mais est ce que horo yini kɔrɔ ye ko muso wa ayiwa kuma bɛ yan de hali sisan bɔra an karamɔgɔ dɔ ka wajuli kan ko u ye kuranɛ kɔrɔ de yɛlɛma ko horo yini ko ala ma muso fɔ ma ye a bɛna n'a ka dalu ye mais n b'a da o ma en tout cas anw bɛ min kan o ye hɔrɔnmuso ko ye nka a k'a dɔn mɔgɔw sɔn d'a ma sisan
parce que tiɲɛ yɛrɛ la ko in ma nɔgɔn dɛ ala bɛ se ka cɛw ni musow da cogo di ka a fɔ anw ye ko hɔrɔnmuso bi joli joli bila an bɛ anw ye anw bɛ ka bato kɛ an musow bɛ ka bato kɛ an musow dɔw b'an ɲɛ ala bato yɛrɛ la mais olu ɲɛ tɛ foyi la fo sinamuso caman bila an bɛ olu ɲɛ ala de y'a kɛ e bɛ se ka bɔ o ma ala de y'a kɛ ala de y'a kɛ kɛ ala ti maa to ɲɔ ko in bɛ ɲɛɲini de an kɔni bɛ hɔrɔnmuso ko in de kan dɛ n'o kɔni bɛ yen a ye muso si tɛ fɛ dɔ ka fara i kan n'ale kɔni y'o sɔrɔ yen ale min b'a la safɛ ala ye faama min ye yan ghayiratu maa ti fara ne kan a bɛ fɔ o ma keleya keleya ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ la n'ala y'o bɔ muso la dɔrɔn o bɛ se ka kɛ ala de y'a bila a la ala b'a bɔ a la o b'a fɔ ko 100 ta o tɛ baasi ye o nka ne kɔni bɛ min dɔn an muso ninnu de y'an ka hɔrɔnmuso ye wulibali don dɛ mɛ anw tɛ hɔrɔnmuso ko in sɔsɔ dɛ 70 b'i ɲɛ ye hadisa yɛrɛ y'a fɔ ko n'i y'u sen lajɛ dɛ fɛn tɔgɔ ye di zɛmɛ ko i b'a zɛmɛ ye ala n'a jɛ kojugu fɛ i b'a zɛmɛ de ye kolo kɔnɔ i y'a dɔn o ye mamutu da ye dɛ ko huru alijinɛ hɔrɔnmuso tellement que a ka jɛ a cɛ ka ɲi ko i b'a sen zɛmɛ de ye kolo kɔnɔ o ma kɛ fitiri ye ni e bɛ sen sɛmɛ yɛrɛ o tɛna nege bɔ i la sa o yɛrɛ yɛlɛ bɛ ban nege dɔ ma n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn dɔnni kabako don anw ti maa si sɔsɔ ko muso caman bila n bɛ ka silamɛw kɔnɔ mais anw ka danaya kɛra a la min ye an muso ninnu yɛrɛ de y'o ye minnu sɔnna ala la ni an yɛrɛ sɔnna ala la olu de y'an ka hɔrɔnmusow ye ale jinɛ kɔnɔ olu de bɛ taa dilan k'u cɛ ɲɛ f'u yɛrɛ b'a fɔ mon vieux o de y'an ka musow ye ala k'an dɛmɛ ثم نفخ فيه أخرى segi u bɛna tila ka buru in fiyɛ kun siɲɛ wɛrɛ فإذا هم قيام ينظرون i b'a sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ su bɛɛ wulila ka jɔ a bɛ fɔ o de ma ko yomul qiyama tɛna kɛ buru fiyɛla yɛrɛ illa man sha Allah parce que ale de bɛna buru fiyɛ ale bɛna buru fiyɛ n k'a bɛ tila ka wuli de ala b'a yɛrɛ faga a bɛ tila ka kunu a bɛ sɔrɔ ka buru ta siɲɛ 2nan na min bɛ bɛɛ faga mɛlɛkɛl mawtu bi bɛɛ faga bɛɛ fagalen kɔ a yɛrɛ bɛ t'i da alijinɛ ni jahanɛmɛ cɛ komi an ka hadisaw y'a fɔ cogo min ala b'a faga a bɛ tila ka wuli o tumana burutigi fana o bɛ tila ka wuli ala b'a fɔ ko tumana nafakatu dɔ in kɛ baasi kɛ n'o kɛra dɔrɔn su bɛɛ bɛ wuli su bɛɛ bɛ n'i jɔ yan zuruna do u bɛɛ bɛ ka ɲɛ a kɔnɔ sa ala bɛna mun fɔ mun bɛna kɛ yan zuruna a bɛ ɲɔgɔn bila mula bɛnkɛ tijani la ilaha illallah nin lahara kɛnɛ ye bi o tuma na i kɔni bɛ jateminɛ yan zuruna ni fa ye dɔrɔn i b'i kuru ka n'o jamana i b'i dogo yafirul mari ayiwa ko mɔgɔ b'i dogo hali i wolo bala lahara hali muso min y'i wolo i b'a fɔ ko a ma ɲi ko a tɛ sɔn ka yafa i ma bi i yɛrɛ muso i b'i dogo a la e ye min k'a la i b'a dɔn pour que a kana n'i kofɔ ala ye i ye min k'a la i b'a dɔn cɛw b'u dogo musow la musow yɛrɛ b'u dogo cɛw la i y'i cɛ janfa o o bɛɛ bangenen don a bɛɛ sɛbɛn b'i ten kan i yɛrɛ y'a dɔn ko a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan n'o kɛra i ma n'i cɛ don i b'a kɛ tan o bɛ t'i sɔgɔ bɛɛ ko na non lahara dogo tɛ yen
وفصيلته التي تقويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجي. أيوة وإيرديو إمسو إفا إبا إبي سونغا جامبكو كومنا كتاجر مكونو يكلكا كيش قرآن يودفو لا ربي كلا كسيدكو إفا إبا أني مسو أني ولديو إبا بدي كواي نومنه أكاتو نكتا جبار على كان ويا وأشرقت الأرض بنور ربها ويرو لسا يرو دغولو بيجيا ni ala noro te dore de la triya de ko parce que clé ya de bina barake nyote do ko kwala ere de bina kiriti ga yoro lai ko kana aka kurushi sama ka sene kolobo naam onge ashraqati ubo ko de ba ko ala bina ka kurushi sama ka sene kolobo يوم يكشف عن ساق يوم يكشف عن ساق ما فوق على سنقولو أفراد يوم يكشف عن ساق دومنا ni Sénégal bina bo Sénégal anyo foka kolo ni Sénégal bina bo ya do anyo fo ni mo ko bina do ko gelela wa fa to do nga pandolon ibi ka pandolon ku ibi ka pandolon parce que bina do kelela wala be bina do donitala wala be bina do bara gelendo la o kumana ibi ka pandolon ku en minu ndey tere boye o kumana on banda sama kayel o kumana yukshafu an sak ko do mina ko na geleya parce que ni Sénégal porto e chekolo yoro ko be ko ta no yala be mais ko ala ere de mina so solteni jila de benika fam de dina non wa on va ba fam ala Sénégal tipo mais anti mo so mi a fam na wa wudi al kitab ويرى لنا كتاب داسا وجيء بالنبيين توما بارا كتاب يفلم فغي ولوني ساجا بسبني بالي وجيء بالنبيين ومن النبي مويه والشهداء اني شيرو ومن الشهداء دي كره مؤمن كيكا مدو شيري نو نانا دي عيسى وبافا عليه السلام وبافا اين ناكا مدو ومن عيسى جيسه وماوا ايوه ayasi isa ye kisu mawa nyasi wala nas'alanna allazina ursila ilayhim wala nas'alanna mana ala ko fo qur'an ro wala ko mursalina mana kira mu'minu ma amino lu nyinga ni kira e chise wa amina kira ru nyinga lahara do nu e chise la dare chise la o kumana ni nyore man hode o kumana wo wudi ali kitabu era ka jugu febe ika kele kitabu dale ni wajia bin nabiyina wa shuhada umna nabi mo ni sheru isa وقضي بينهم بالحق ابن كيرتي غوني يونجني تشيره وهم لا يظلمون وتيتو نوده ووفيت كل نفس ما عملت ومن نيبنا سرفنا كدفع يمنجي كونو هل يتم دو كبكرو من بوسرك نعم يبا سوري انيلا هراي الله اكبر يتم دو يكو هي مسو يجو فالبنا so ya joli mi ngani falu temana iba sebeni sori kam sadir kitabu ti wa wufiyat kullu nafsin ma amilat yemmi ngay ba so khairan ya wallahi wa man ya'mal miskala zarra sharran yara afoyti to iba be soro na wa huwa alam bima yaf'alun mais ko ni chere obi wele ko naam ko me ku yemmi ngay ala reba do ko me malgré tout akana fo ko ala e baraka na ka famay shero bi wele ko ma kera la yere wallahi yemmi ga ala ba do me ala bi shere wele pour que jo kana miri ko atonyo Allahu akbar sadaqallahu alazim